ala a fɔ ne tangaran ta bɛ se ka laban ta depuis ne bɛ village la a bɛ fɔ n ɲɛna ko n'i nana damanda la i bɛ fɛn sɔrɔ i bɛ bɔ da la min ba sɛnɛ ma kɛm ba birikibɔ ma kɛm ba baara bɛɛ lajɛlen ma kɛ dusu ta ka na damanda la yan ko n bɛna fɛn ɲini ne tagara ta bɛ se ka laban nin ma ne ye diɲɛ baara bɛɛ kɛ damanda in na ne ma se ka fɛn sɔrɔ n damasi tɛ damasi kafe feere n'o bɛɛ kɛ karasɛri pusɛri ba ne ye nin bɛɛ lajɛlen kɛ hali ala ma taa ji feere ne ye nin kɛ k'a ko hali ne dala dumuni o tɛ ne bolo nin y'a san 2 ani kalo 6 ye ne tangara bɛ palibalo la damadaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a daminɛ foroko sagabugu ɲɛwuleni kɔbadani kokoyo dɛgɛdumu hali dabali ne yɛrɛ t'a da dɔn tuguni o walahi ne ye nin bɛɛ kɛ palibalo na damadaw ni ɲɔgɔn cɛ k'a ye hali ne da dumuni tɛ ne bolo ne ko ne tangara mun de kɛ ba bon ka wagati sɔrɔ damada la ɲɛmaa la ɲɔgɔnnaw bolo ne yɛrɛ de tala k'a sɔrɔ min ala ne ko nin bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔfɛ ne bɛ taa mun de fɔ so a tɛ n bolo damada la yan a tɛ n bolo so hali yɛrɛfaga kɛ juru ne kɔnɔ ala fo ka yɛrɛfaga jigin ne kɔnɔ sisan Kurbasila, botolami. Korobai, ne tara korega chile la. San ne segda ne yene ki fuwa. Tangara. Ne rena fo manare. Kurbasila won. Abe won. Korobai abi basu tala. Ega galba ne nya ke chuere. Awo nyire ngori la benga tano. Mega isa mega wo musen tukutuku ko. Ke ni wo mun bala mol dat ku dat ko. Koro ibisa sara de wani betawa. Okay. Uri jana ko jugu. Dia nggak full lah sih program ayam. Abam. Emi kana kete de. Otmane ko emi fiyo ko kera tugudi. Adi kana perese sa. Ne de ma fi ga be nyene bwa. Tan don jange. Emi abinyina bo mo wara so jari akalamai ifene sa bimane ble kon kola sa Okay nyame nagara tugum na ami nyo wole telephone ame bla fe me chifi min ya chien sabadi iba fo kibini wuri telephone na ibi kila ka nyina tukuni min be o fo ndro okay nya ko sebe kala so braga mimbe ma beshi yame ikote bi air flat de dima bi so rega yoro la yame bashi te Koro antli. ibe bashte passport amba Europe di passport bashte passport ibe a cinya na bola est-ce que tala che soroy Awo nya soroi. o nyana amu ko Aku barata buli. Aku emi nyina fe atusoro. ibe agogo fana ti soro
ka sɔrɔ ne jigiya de dalen bali kuma ale kan hali foyi tɛ ne kun hali dala dumuni a tɛ ne bolo a fana kɛla baara ye dɛ i bɛ ale fana bɔla ɲɛgɛn kɔrɔ ta Allah kɔrɔ ne bɛ taa bɔ fala kɔnɔ ka na awɔ hali bi n bɛ dugawu k'a ye ala ka wula kana ala ka sɔrɔ d'a ma i bɛ min ɲini ala ka d'a ma i ka fala la Ashe, cɛ i ni fama sa. A kɛra cogo di? Ne dun y'a fɛ na n ko an kana to ka fama. Han? Babiye. Wallahi. N yɛrɛ tun bɛ taama kunkuru ne la. Sina n yɛrɛ nana kunu. N nana. Awɔ. N ye bonya fɔ n ye. K'i ye malo bila ka taa. Bon vraiment a diyara n ye. I ye mɔgɔba de ye sigida in na yan. Babiye, n b'i fo. An siɲɛ o fɛn ninnu olu kɔni tɛ foli ko bɔ. An bɛɛ tun bɛ ɲɔgɔn kan yan sisan. Hali ni ala y'a kɛ ko ala ye nɔgɔya k'an ye. O t'an bali ko an ka fili ɲɔgɔn ma dɛ. Olu tɛ foli ko bɔ i y'a mɛn. Babiye. A to n k'e fɔ. Bɔgɔrɔ kɔnɔ yan. Nafolotigi ka ca. Waritigi ka ca. Nka ala mɔgɔ ɲɛnama o man ca. E ye mɔgɔ ɲɛnama dɔ ye. A to n k'i fɔ bɔgɔrɔ sigira parce que i ɲɛ bɛ sigida mɔgɔ bɛɛ lajɛlen ma. I ɲɛ b'i kɛrɛfɛ mɔgɔw ma. Olu tɛ foli ko bɔ an siɲɛ. Komi n yɛrɛ tun bɛ ka taa fitiri de la. Donc n bɛ taa misiri la kɔfɛ an bɛ ɲɔgɔn ta i y'a mɛn awɔ an b'a kɛ ten k'an bɛn yan an kana to ka fama dɛ awɔ. Cɛ Ali a fɔ damafiɲɛ tagabolo bɛɛ bɛ se ka kɛ nin ye sanu tɛ sɔrɔ wari tɛ sɔrɔ cɛ est ce que ɲɛ b'a la ne bɛ taa so ne bɛ sɔn ka taa so wa. cɛ bayi an tulokɔrɔla dama an tulokɔrɔla ka lafiya e bɛ ka gɛlɛya kuma min fɔ i b'i ta de dɔn mais i tɛ ne ta dɔn tellement que a gɛlɛyara a fɔli yɛrɛ man ne ye bilen yɛrɛ ne kɔni bɛ kelen dɔn soit ne ka sanu sɔrɔ ka wari sɔrɔ ka taa so ou bien ne ka saya ne bɔra so san min na ne de b'a dɔn terikɛ an ka ti min an ka hakili lafiya. tiɲɛ yɛrɛ la n ka cɛ i ye tiɲɛ fɔ an bɛ min kɛ sisan an bɛ dugawu de kɛ sarakaw bɔ pour que an bɛ se ka fɛn sɔrɔ cogoya min na sinon dama an yɛrɛ ɲɛ b'a la sisan a kasara ka bon wa fɛn tɛ ka sɔrɔ. non an ka cɛ i ka nin kuma in i ka nin kuma in ye tiɲɛ ye dɛ hali o don k'an kɔrɔ yan nɔ dama ye choco kɛ mɔgɔ hakɛya min tora a la a dama dɔn wallahi wa an ka cɛ o yɛrɛ tɛ kojugu ye koyi hali o don k'an kɔrɔ yan nɔ o ye mɔgɔ joli minɛ tunguluma ga kɔrɔ binkani suyɛni ŋanamu a bɛɛ sababuya ye gɛlɛya in de ye. Ali ni ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ wa hali so an ka muso minnu bɛ bɔ so k'u bɛna wari ɲini na damanda la a caman bɛ yen nɔ olu bɛna yɛrɛ feere ni manamana ko ninnu caman de la bɛɛ kun ye mun ye gɛlɛya kelen tɛ wa o n'a ɲɔgɔnna caman yɛrɛ de bɛ ka muso caman bila sinon k'a sɔrɔ baara wɛrɛ caman de bɛ yen nɔ jurusama bɛ yen baara wɛrɛ bɛ yen minnu bɛ tamafiɲɛ kɔnɔna na. i ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ e yɛrɛ k'a lajɛ ka taa jigin dama kɔnɔ ko fo i ka wari sɔrɔ ka t'i fa n'i ba ta an terikɛ o tɛ kolankolon ye dɛ mais malankolonw de kɛn bɛ k'a damadala mɔgɔw tɔgɔ tiɲɛ u bi ta an damanda tɔgɔ jugu de ye a tɔgɔ ɲuman kɔ o de bɛ na nin ye sinon fɛn ɲuman caman de bɛ yan min bɛ kɛ damanda la yan nɔ feerekɛlaw bɛ feere kɛ u b'u ka wariw sɔrɔ damabaarakɛlaw bɛ damabaara kɛ u b'u ka wariw sɔrɔ appareiltigiw b'u ka appareil baara kɛ u b'u ka wariw sɔrɔ i y'a faamu wa fɛn ɲuman caman de bɛ yen min bɛ kɛ damanda la yan nɔ n'i b'i ta sɔrɔ a la o mɔgɔ jɔjɔliw de ye soba caman jɔ ka du faw ma o jɔjɔli de bɛ yen min ye gɛlɛya bɔ u ka du kɔnɔ o mɔgɔ joli de bɛ yen min ye butigi dayɛlɛ ka du faw ma n'u dɔgɔninw ma n terikɛ n ko damabaara de ye nin bɛɛ kɛ wa fugaru na yɔrɔ tɛ dɛ damanda ye cɛkisɛw na yɔrɔ de ye a bɛ den cɛni a b'i kɛ cɛkisɛ de ye n ko de ye yɔrɔ in diya ne ye. non n ka cɛ fo ka ji jigin yɛrɛ dusukun na quoi i b'a dɔn min don wa nka nin bɛ to yen nin kow ka ca quoi nin tɛna ban o n ka cɛ ko wɛrɛ bɛ yen ne bɛ fɛ i k'o gérer k'o di yan quoi. bayi o fana ye mun ko sugu ye tuguni i terimuso in kɛ
mimi ke jemani sa ha cɛ ali mimi ka di ne woyi ha i m'a lajɛ ka mimi ka ko ɲɛɲini ha tile kɔnɔ ne yɛrɛ ma mimi ye yan hakili bɛɛ bɛ ɲagami ali a kɛ ala n'a kira kama i ka mimi ka ko ɲɛnabɔ k'a di Bayi ni mɔgɔ jarabira dɔrɔn i b'a dɔn a kuma kɛcogo hali n'i ye kuma cogo ye i b'a dɔn ko jarabi ye lalon ta n y'a mɛn min ye n dagawuli terimuso de ye mana fɛn o fɛn f'a ye a b'a kɛ n ye wa a ye n dɛmɛ ko caman na sanga ni waati a b'an ka so a bɛ n ba ka baaramisɛnninw kɛ i hakili latigɛ nin ko bɛ ɲɛnabɔ n terikɛ cɛ na nin diyara n ye nin sera ka nin kɛ a bɛ diya n ye dɛ bilahi nin diyara n ye turu ayiwa ala k'an to ɲɔgɔn ye yanni a ka ɲɛnabɔ n'ala sɔnna sukaro bɛ te la